karamɔgɔ sɔsɔli dɔ de kɛra dɔnnibaw bolo yen ali laturu kama tiɲɛ cɛkɔrɔba kelen bɛnna n'o ye ali a ko k'u kana ɲɔgɔn sɔsɔ tiɲɛ n'u dɛsɛra ka bɛn tiɲɛ k'u k'u ma ko a bɛ ten ɲamakala kelen bɛ dugu in na a bɛ ten n'ale nana radio so la tiɲɛ a na segin k'u ka sɔsɔli kɛlɛ ban tiɲɛ d'accord a sɔsɔli ye jumɛn ye laturu kama ali cɛ kelen ko cɛ kelen ma ko laturu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Nabila Idrissa Tali k'a jiginna ale de kan k'o tɛ baasi ye tɔ kelen k'a ma k'o tɛ min jiginna Nabila Idrissa la o taara anw yɛrɛ ye min fabriqué an yɛrɛ ye o y'a ye n'o dun tɛ mun kosɔn Seydina Ali b'a la Lazine b'a la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Usumana b'a la Usumana dun ni Lazine ninnu ni Aliyu ninnu kun tɛ yen Idrissa ka waati o ma se ka bɛn a la fewu o ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko n ka kuma in d'i ma k'i k'a walawala i dɔntaw bɛ min na k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ala sago i sago n'o tilala min yɛrɛ ye émission d'a ma a ko ɲama bi i ka émission ban yɔrɔ ko laturuden fɔlɔ n'o ye Ninso ye Nabila Yusufu Seju k'i ka dɔɔni fɔ a la o ma foyi fara foyi ka bataki o bataki min mana na bi a bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ k'u ka yafa an ma an ka taa ni nin ye ni ala ka jɛ u ka ca de batakiw ka ca k'u ka yafa ma u y'an kɔrɔmatigɛ u ye kɔrɔfɔ fana ko wala n t'u ka batakiw kala k'u ka sabari wala ala sago i sago awɔ foli di yɛrɛ ma ka foli di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ ka grɛnba dɔ sigilen bɛ u ye an wele yan an ka kuma ta i komi ɲininkali cunna an kan dɔɔni wala cunni ko wala o de y'a kɛ donc an ka grɛnba dɔ sigilen bɛ Kumasi nin waati in na ko ni nana ko k'u ka foli f'i ye an ka dugutigi n'a ka mɔgɔw n'a ka gɛrɛnna mɔgɔw ko k'u ka foli f'i ye ko an yɛrɛ fana ka foli b'u ye ko n'an ka nin waati in sera olu bɛ gɛrɛn de sigi a kama k'an ka sanɔgɔmuso fo n'o ye Sanogo Dukara ye k'a fo k'a koɲuman dɔn an b'a fo kɔn ka tila tuguni k'a fo Manden dugu bɛɛ Sanogo ye jamana lakala yan'u ka se hali kɔn yɛrɛ u ye dilanni de kɛ ka na an ka foli b'a n'a kɔ mɔgɔw ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka taa an ka jinatigi muso ma n'o ye jinatigi Sata Jakite ye Fata Jakite a bɛ an fɛ kumaso kɔnɔ yan donc a nana kini ɲɛ da an kan donc an ka foli b'a ye an b'a fɔ a ye ko a k'i bisimila jeli b'a jatigi de ye ala sigi sago ni y'o foli kɛ hɔrɔn kamalen min ni fɔra nɔ la yan sisan n'o ye Cheikh Sufi Jibo ne de y'a f'i ɲɛna Ali dɔɔninkɛlaw nkan tɛ somaw ma dɔɔninkɛlaw nkan tɛ moriw ma dɔɔninkɛlaw a bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen dɔɔninkɛla bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen nkan tɛ mori ni somaw ma dɛ nkan tɛ kuronfililaw ni jinatigiw ma dɛ n ko dɔɔninkɛlaw mɔgɔ dɔ ye jinatigi ye dɔɔni t'a fɛ dɔ ye mori ye a tɛ dɔɔninkɛla dɔ ye soma ye dɔɔni t'a fɛ dɔ ye kolonfilila ye dɔɔni t'a fɛ n'o tɛ dɔɔninkɛla bɛɛ fa kelen ba kelen e ma ye Cheikh Sufi Jibo jigiba tɔgɔ ka d'a da wa kanu dɔrɔn de don n'i kɛra dɔɔninkɛla ye i b'i dɔɔninkɛla ɲɔgɔn de kanu kunfinw bɛ ɲɔgɔn kanu dɔɔninkɛlaw bɛ ɲɔgɔn kanu n'o tɛ dɔw yɛrɛ bɛ na radio in na walima dɔw bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ jigiba tɔgɔ yɛrɛ fɔli ka gɛlɛn olu dabara ma mun b'o kɛ kunfin ni dɔɔninkɛla tɛ bɛn kuma kelen kan n'o tɛ dɔɔninkɛla fila bɛɛ haju ye kelen ye a yɛrɛ ko awa usulan dɔw b'a bolo an yɛrɛ fana bɛ se an bɛ taa dɔ ta ni ala ka jɛ ni kelen tɛ taa k'an ta dɛ tɛ baasi ye an bɛ taa dɔ ta n b'a fo k'a koɲuman dɔn o tuma n jeli ɲɔgɔn minnu bɛ sira fɛ ka na n'o ye awa Seba ye k'a bisimila ok ayiwa taa ni kuma ye parce que n'a taarila dɔɔni dɔrɔn laturu cilaw ka teli ka cila bila maa ye kosɛbɛ laturu tɛ an kɔsannamɔgɔw ka fɛn ye laturu yɛrɛ ka bon an kunkolo ma laturu ye awa ala ka fɛn jigilen de ye e m'a ye laturu tɔgɔw tɛ kelen ye an b'a fɔ laturu dɔ ma ko Seju o ye a bamanan tɔgɔ ye n'o tɛ Yusufu de y'a tɔgɔ yɛrɛ ye Yusufu tɔgɔla min filɛ ten dɔw bɛ o wele tɔgɔ wɛrɛ la min ni Seju tɛ kelen ye min nu ayiwa Yusufu tɛ kelen ye
minnu janfa alimami fana tɛ kelen ye seju min filɛ nin ye an b'a fɔ ko seju tɛ laturu tɔgɔ ye o seju ye kalajan tɔgɔ de ye kalajandalaw b'a wele ko seju kalajan ne yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ jango iranbinɛ kumarisɛ jubirisɛ iransɛ olu de ye kalajan tɔgɔw ye iransɛ jubirisɛ kumaribinɛ maro olu de ye alaro kalajan tɔgɔw ye seju olu ye kalajan tɔgɔw de ye olu minnu filoti olu ye anw kɔni ka tɔgɔ labɛnni ye yan fɛn min ye laturu ye laturu jiginna Idrissa ma ngalon foyi t'a la nka ka laturu yɛlɛma ka kɛ dugumafɛn ye ka sɛw faga la ka baw faga la ka misiw faga la o ye anw yɛrɛ ka ko labɛnni ye n'o tɛ laturu bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ sɛ faga laturula tɛ laturu bɛ buna adamaden mago ɲa k'a sɔrɔ i ma sɛ faga la laturu bɛ buna adamaden mago ɲa k'a sɔrɔ i ma kami faga laturu bɛ buna adamaden mago ɲa k'a sɔrɔ i ma ayiwa fɛn wɛrɛ k'a la laturu bɛ adamaden mago ɲa ani yiri gansan a bɛ se buna adamaden mago ɲa y'o faamuya donc laturu jiginna mɔgɔba fɔlɔ minnu ma olu tun tɛ bolodonni ko ɲadɔn laturu la parce que olu b'a fɔ ko ni yanni ka laturu da f'i k'i bolo don i bɛ taa o tuma fɛ awa karamɔgɔ ɲini ka bolo don laturu la ka sɛ faga i y'a fɔ o tuma fɛ bolodon sɛw i y'a fɔ o tuma fɛ olu ye siraw ye o ye manden sariya de talen ye k'o don laturu kɔnɔ k'a bɔ a ala sariya kan o ye manden sariya dɔw de ye voilà karamɔgɔya ɲini ani karamɔgɔ bonya parce que fɔlɔ mɔgɔw tun ma da ɲɔgɔn na i bɛ mɔgɔ dɔ ta bi k'o kɛ mɔgɔnin ye sini o ka adamadenya tun bɛ yɛlɛ e ta sanfɛ bon n'a kun ka adamadenya yɛlɛnni sanfɛ pour que hali n'a tɛmɛn'i la a kana na kɛ i la gosibaga ye a kana na k'i janfabaga ye a kana na kɛ e yɛrɛ dɔ tiɲɛbaga ye e min kɛra sababu ye ka a bolo don o de tun bɛ na ni sɛli ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ne tɛ e bolo don laturu la f'i kana sɛ ye i kana ni dɛgɛ ye i kana ni woro ye an k'an sɛ ɲɔgɔn ye donc an b'an sɛ min kɛ ɲɔgɔn ye o nana kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka laturu da ko n'i bolo ma don laturu la non laturu bɛ da k'a sɔrɔ i bolo ma don laturu la fiyewu mɔgɔ bɛ se ka mago ɲa laturu kɔnɔ k'a sɔrɔ i bolo ma don a la fana mais bolodon laturu la o nana k'a bɛn nin yɔrɔ ninnu de ma kɔnɔba filɛ nin ye tan ne dalen t'a la donc ni n b'a fɛ k'a kalan kɔnɔjɛya la o tuma an b'an sɛ ɲɔgɔn ye n tɛna kɔnɔba bolo don f'a kana ni sɛ ye a kana ni dɛgɛ ye a kana ni worow ye n'a nana n'olu ye o tuma fɛ an bɛ sɔrɔ ka laturuba bɔ k'a bin n bɛ kɔnɔba la sɛ i y'a fɔ o tuma fɛ ka sɛ faga o tuma fɛ laturu kan o ye kɔnɔba bolo donni o kɔnɔba kelen n'a ko o la k'ale bɛ e janfa hali n'a ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ e kan walima hali n'a ye dɔɔnin sɔrɔ laturu in kɔnɔ ka tɛmɛ e kan n'a ko k'a bɛ e janfa o tuma fɛ o bɛ k'a dama baara de ye donc o de nana ni bolodonniw ye bolodonni kɔni olu kɛra anw fɛ yan de a kɛra anw fɛ yan de bon laturu yɛrɛ ka a na jamana in kɔnɔ farafinna k'a yɛlɛma ka kɛ buguri ye jɔn de nana n'a ye a sɔrɔla i y'a fɔ o tuma fɛ manden de sinon laturu da duguma ni buguri la ka sɛw kɛ k'a saraka kɛ worow kɛ k'a saraka i bɛ duɲa ban yara la i t'a ye yɔrɔ si la mais laturu bɛ da hali maga sɛ tɛ faga la maga laturu bɛ da maga ba tɛ faga la maga mais ba faga ni sɛ faga bɛ sɔrɔ anw fɛ yan de parce que o y'anw fɛ farafinna ye ka sababu kɛ mun ye waati min na i y'a fɔ tuma fɛ manden b'a ta ni filafili la manden mori minnu tun bɛ yen n'olu ye ayiwa manju ibulu jabaliw ye manju ibulu jabali ninnu yɛrɛ laturu yɛrɛ nana c'est à dire turew de tɔgɔ sɔrɔ laturuko la kosɛbɛ turew de tɔgɔ sɔrɔ laturuko la kosɛbɛ kosɛbɛ turelakaw turelaka ninnu de tun bɛ laturu ɲini ka laturu jɛnsɛn dugu ma parce que mun na o waati la i y'a fɔ tuma fɛ papier t'u bolo kalimukala t'u bolo n'u tun taara sogo faga yɔrɔ kungo kɔnɔ parce que manden jeli manden numu manden finɛ n'a garanke manden mori a bɛɛ tun bɛ donsoya kɛ donsoya kun ye ayiwa taabolo dɔ de ye manden ni a bɛn bɛɛ ma donc bɛɛ tun bɛ donsoya kɛ moriw bɛ donsoya kɛ jeliw bɛ donsoya kɛ manden finɛw tun bɛ donsoya kɛ bɛɛ tun bɛ donsoya in kɛ manden yɛrɛ tun ye donsodugu de ye donc i komi morilaka ninnu n'u tun taara sogo faga yɔrɔ la alors u b'a fɛ ka sogoko ɲɛɲini ni sogo faga ko tun gɛlɛyara waati min na n'u tun b'a fɛ ka sogoko ɲɛɲini olu tun bɛ sogoko ɲɛɲini n'u ka dɔnniyaw de ye bon donc i komi u bɛ kungo de kɔnɔ ayiwa kalimukala tɛ yen foyi tɛ yen olu tun bɛ mun kɛ olu tun bɛ t'i dalajɛ yɔrɔ dɔ de la ka taa buguri korongara yɔrɔ dɔ la i y'a fɔ o tuma fɛ ka laturu bɔ k'a bin buguri la
n'u ye laturu bɔ ka bin buguri la donc u b'u yɛrɛ situer k'a dɔn k'a fɔ ko sogo b'a ani kɔrɔn de tɛ walima sogo b'a ni tilebi de tɛ walima sogo b'a ni kaɲaka walima ani worodugu de tɛ mais komi sogo kunba faga de tun ka di ayiwa turelakaw ye i n'a fɔ sama waati bɛɛ sama faga de tun ka d'a ye mɔgɔw ko n kɔrɔ ko sama fagakɛ o de nana kɛ ko samakɛ o samakɛ minnu filɛ ten jitumu musa bɔra olu de la jitumbala turew de don n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko samakɛ dɔrɔn turew de don donc u ka fagali siraw o de y'u jamu yɛlɛma ko samakɛ ko sama fagakɛ natɔ filɛ mɔgɔw ko n kɔrɔ ko samakɛ n'o tɛ n'i y'a mɛn ko samakɛ turew de don n'i y'a fɔ ture kamalen ma ko samakɛ a b'a laminɛ n'i ko samakɛ kamalen ma ko ture a b'a laminɛ fo n'a sɔrɔ mɔgɔ min t'a kɔrɔ dɔn minnu t'a kɔrɔ dɔn kɔni sabula n'i kun m'o fɔ bi anw yɛrɛ t'o kalama k'a fɔ ko samakɛ bon maintenant mɔgɔw bɛ kiɲɛ yɛrɛ misɛlu minɛ i n'a fɔ kiɲɛ jiginna jitumu musa de kan ayi o waati la jitumu musa ka tile la jitumu musa kelen tun tɛ yen jitumu i m'a ye kiɲɛlalaw bɛ n'u bɛ kiɲɛ da u bɛ kan caman fɔ wa ni kun ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu yɛrɛ caman tun bɛ yen n'u tun tɛ ɲɔgɔn dɔn mais u bɛɛ dalajɛlen tun bolomadalen don laturu de ma o de kosɔn n'u bɛ kiɲɛ da u b'a fɔ jitumu bala sabali bala kunbali kɛnkɛ mamuru fila nfabu yegebugu jɔnkɛ funufunu faduba namisa nambrema nɔngɔn furukɔrɔ manden baronsan ninnu bɛɛ tun ye kiɲɛ masaw de ye o ninnu dɔw ma se jitumu ninnu dɔw ma se jitumu mais u tun bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama donc laturu a jiginna magan de a ma jigin anw fɛ yan n y'o de baro bɔ siɲɛ dɔ la n ko laturu jiginna magan de a jiginna magan de ala yɛrɛ ye laturudala kɔrɔbɔ Jibrila jiginna laturudala kan n delila k'o baro kɛ yan Jibrila jiginna laturudala kan a nana kana laturudala kɔrɔbɔ a ko o tuma fɛ ko kibaruya jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi laturudala ko ko kibaruya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a ko o tuma fɛ a ko koba dɔ de bɛ na kɛ diɲɛ kɔnɔ bi a ko ala ka danfɛnba dɔ bɛ na bɔ sanfɛ ka jigin dugukolo kan bi y'a ye donc alors jaa Jibrila de sigilen filɛ a kɛrɛfɛ Jibrila ko han ko kosɛbɛ ko a woloma hali bi a y'a woloma k'a woloma a ko a ko ɲɛ b'a la a ko danfɛn min yɛrɛ ko fɔra a ko a bɛ dugukolo kɔ kan wa a n'an ka surun koyi Jibrila ko han ko kosɛbɛ k'a a ɲɛɲini tuguni a ye a ɲɛɲini yɔrɔ min na k'a bɛ yɛlɛma k'a fɔ Jibrila ye ko e yɛrɛ de don Jibrila panna Jibrila pantɔ a kama nana ka na laturu gosi laturu tɔ bɛɛ sara fo n'a kɛra so 16 in de ye i m'a faamu fo so 16 mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Jibrila jiginna Manden wa n'i ye laturu tariku de ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kɛra Manden wa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Jibrila jiginna jitumu bala de kan wa yarɔ bi ma nin kɛ dɛ donc nin bɛ tamasire ye anw bolo min b'a jira an na k'a fɔ ko laturu tɛ Nabila Direse yɛrɛ n'a waati voilà a ka jan dɛ a ka jan dɛ a ka jan trop a san ba a ka jan koyi voilà fɛn min ye tɔgɔko minnu ye fo mɔgɔw k'a dɔn ko kira ninnu tɔgɔ kɔnɔ u yɛrɛ ɲɛ kira minnu filɛ nin ye u tɔgɔ kɔnɔ u yɛrɛ ɲɛ i y'o faamu wa kiraw bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn k'a sɔrɔ u ma bange dugukolo in kɔ kan yan fɔlɔ Mahamadu tun b'a dɔn ko Ibrahima bɛ yen Ibrahima b'a dɔn ko Mahamadu bɛ yen k'a sɔrɔ Mahamadu ma na dugukolo in kan Isa b'a dɔn ko Dirisa bɛ yen Dirisa b'a dɔn ko Isa bɛ yen k'a sɔrɔ u ma jigin dugukolo in kan Nuha b'a dɔn ko Mahamadu bɛ na Nuha b'a dɔn ko Isa bɛ na k'a sɔrɔ u ma jigin dugukolo in kɔ kan donc kirakow de don an kana olu minɛ i n'a fɔ anw yɛrɛkun olu ka kisa olu ka ɲɔgɔn dɔn u ka kɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye ɲɛ u ye ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn komɛ ka ɲɔgɔn fanga fana dɔn ka ɲɔgɔn ka sababuw dɔn k'a sɔrɔ u ma se bankokolo in kan fɔlɔ donc n'a fɔra k'a fɔ ko a jiginna Idirisa kan ko a sɔrɔ Ibrahima tɛ ko mun ye Ibrahima tɔgɔ sɔrɔ a la olu k'a dɔn ko Ibrahima ni Idirisa olu bɛ ɲɔgɔn dɔn k'a sɔrɔ dunuya bankokolo in tɛ fɔlɔ olu ye ala ka danfɛnbaw de ye olu ka kisa alors olu dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn awɔ an bɛ se ka dɔɔnin de fɔ u kan n'o tɛ olu dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ dɔnni min b'u la o ye olu de ta ye voilà c'est ça donc a bɛ ten de ok donc o la sa maaw de ye ayiwa ko ka maa ɲuman ninnu tɔgɔ ta k'a d'a kan c'est ça k'a sɔrɔ bi tɛ sabula taamasere sira de tamaserew de don i m'a faamuya parce que tamasere minnu don voilà n'i y'a faamu a bɛ komi bɛɛ n'a jogo o de bɛ f'i la laturu la effectivement ani i kɛwale i jogo ni kɛwale i ma Mamadu ye wa Mamadu ka di hali dimi na Mamadu n'a ye tiɲɛ dimiso minɛ a ka di ye n'a ye sira minɛ a ka di ye wa n'a taara juguya la fana a ka di ye parce que mun na a bɛna fanga sɔrɔ yen Allahu Akbar a mana don yɔrɔ a y'a ye a ka di ye Mamadu dimi n'a ye dimi sɔrɔ a ka di
ni Mamadu ye dimi sɔrɔ n'a ko ko sira nin dimi accident tɛ dɛ a bɛ i n'a fɔ i y'a fɔ o tuma na fɛn dɔ bɛ na fɔ i kɔ o bɛ na kun falen fɛn na min ka fisa ni fɔlɔta ye kosɛbɛ voilà donc Mamadu ka di fan bɛɛ fɛ parce que jinaden fana don a tɛ kɛnɛ sɔrɔ donc mɔgɔ se k'a fɔ k'a ka di kɛnɛ fana kan d'accord voilà. Donc o la sa komi Nabila Isa sɛgɛnna a tɔɔrɔla an ɲanina o de y'a kɛ o y'a bila juguyaso la dimi Isa bɛ dimi de la parce que fo ka taa laban Isa bɛ dimi so de la mori dɔw ko k'a bɛ balo la dɔw ko k'a tɛ balo la en tout cas bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ kɔni minnu b'a ka diinɛ bato kɔni k'u y'a minɛ k'a genge yiri la yɔrɔ o dimi ka bon dɛ juguya dan de voilà balolen ka genge tiɲɛ ɲɛna juguya dan yɛrɛ voilà Isa ye dimi so den y'a ye a Badara Ali fana kun ye Badara Ali fana jigi ye ale fana nana jigi so kɔnɔ non Nabila Nuha kɛra mɔgɔ la gosilen ye parce que munna Nuha ye san 900 ni dɔɔnin kɛ a bɛ kan ka diinɛ lase a ma mɔgɔ sɔrɔ a bɛ gosi a bɛ fɛn bɛɛ bɛ d'a kan voilà et puis a ye sijan sɔrɔ kosɛbɛ bon donc Nuha o nana kɛ juguyaso den ye Nabila Yusufu bɛɛ b'a dɔn k'a sɛgɛnna a badenw y'a janfa teriw y'a janfa sigiɲɔgɔnw y'a janfa Seju nana kɛ niso den ye a labanna ta voilà y'a ye a nana Yusufu ta in labanna ta la voilà o ye sɛgɛn bɛɛ d'a kan mais a laban sɛgɛn o sɛgɛn voilà o labanna ale de ta la Musa min filɛ nin ye a kɛra ko laban den ye ka sababu kɛ mun ye Firawuna ko den cɛ o den cɛman ni n'a wolola ka dugu kɔnɔ ko k'a bɛɛ faga mais Ala y'i to la ka Musa wolo Musa yɛrɛ nana laban ka na mɔ Firawuna kelen o senkɔrɔ e m'a dɔn ko Ala ka sebagaya ka bon ale dun y'a fɔ ko k'a cɛmanin bɛɛ faga parce que a fɔra a ɲɛna ko dɔ bɛ na ko cɛ dɔ bɛna bange ɲina ko de bɛna kɛ sababu ye ka n'a ka fanga tiɲɛ donc Musa min bangera Musa kelen o tilara tuguni ka na lamɔ ale yɛrɛ senkɔrɔ a kɛlɛbaga nana lamɔ a yɛrɛ senkɔrɔ a kɛra Ala ma sɔn donc a tilala ka Firawuna kotigiya minɛ o de nana kɛ Musa kɛ kolabanden ye Seyidina Umaru y'a fɔ o tuma fɛ Ala ka mɔgɔba tun don c'est pourquoi musoya tɛ gansan ye dɛ musoya ye koba de ye e m'a ye o ye muso misali kɛ Umaru de ye mɔgɔ min y'a fa faga diinɛ kama a kɛra ale de y'a ye voilà c'est pourquoi muso diinɛ tɛ taa muso kɔ abada diinɛ tɛ taa muso kɔ dɛ karisa ka diinɛ ka fani karisa ye ayiwa nabi ɲuman ye karisa ye ayiwa sego ye ni muso ɲuman sɔrɔla i kɛrɛfɛ a ka ɲi dɛ non o yɛrɛ de b'a dilan o n'a t'i bolo Nabila si tɛ yen min ma muso furu fo n'a kɛra Isa ye donc a bɛ o cogo la donc kiɲɛden kelen kelen n'a bɛɛ bɛ sigi a tɔgɔ de ma Yunusa min filɛ nin ye dibi dan ye Yunusa ta ye dɛ jɛgɛ k'i kunu ka tila ka jigin ye ji jukɔrɔ dibi dan de ye nin yarɔ dibi tɛ tɛmɛ o kan dɛ Ala ko tiɲɛ nin ye tiɲɛ jɛgɛ ka mɔgɔ kunu o y'a dama dibi ye ka tila ka jigin ye ji jukɔrɔ dibi dan yɛrɛ de yarɔ dibi dan ye dɛ o y'a yɛrɛ de o de kosɔn u y'ale yɛlɛma ka kɛ alimankurusi ye dibi de ye dibi jugu alimankurusi ye dibi jugu Solomana fana dibi don masa Solomana bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn Ala ye ko ba saba kɛ Solomana ye a m'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye Ala ye Solomana sɔn lɔnni na lɔnnikɛla tun don Ala ye Solomana sɔn i y'a fɔ fɛn masaya la masakɛ tun don Ala ye Solomana kɛ nafolotigiba ye mɔgɔ dɔ bɛ kɛ masakɛ i tɛ kɛ nafolotigiba ye Ala tun ye Solomana kɛ nafolotigiba ye parce que lɔnnikɛlaw ko Solomana yɛrɛ ka nafoloso datugunan Solomana ka nafoloso o datugunan o tile o kan tun ka kan kɛ bɛɛ i y'a fɔ fɛn ɲɔgɔn ma 70 donni ma o y'a nafolo dan de ɲɔgɔmɛ 70 donni donc Ala y'o kɛ Solomana ye fo Solomana yɛrɛ tila tuguni ka n'a ɲini Ala fɛ ko Ala kɛ hinɛ ale la ko ka jumadon kelen d'ale ma ale bɛ duɲa n'a kɔnɔfɛn bɛɛ balo i m'a dɔn setigiya dan ye nin ye duɲa n'a kɔnɔfɛn bɛɛ k'ale bɛ n'o bɛɛ balo Ala ko a ma ko Solomana o fanga bɛ fɛn min na o dan ye ne Ala kelen a ko jɔn tɛ se k'o kɛ a ye Ala deli a la Ala ko a ma ko basi tɛ n bɛ n'i bila kɔgɔji dumama yɔrɔ kɔgɔji yɔrɔ min ka dun n'a yɔrɔ bɛɛ ye k'a kan ka bɛn san 70 boli de ma c'est-à-dire ɲa tuguni ɲa yɛlɛ k'i ɲa kɛ pewu san 70 a bɛ bɛn o boli de ma a ko n bɛna yamaruya d'i ma i b'a fɔ kɔgɔji ye k'a k'i dayɛlɛ n'a y'i dayɛlɛ i bɛ jigin i bɛ taa farakurun dɔ sɔrɔ kɔgɔji jukɔrɔ n'i sera kɔgɔji jukɔrɔ i b'a fɔ faraw ye k'a k'i dayɛlɛ Solomana jiginna kun fa kun a jiginna y'a fɔ dɔrɔn a taara ka taa kɔgɔji jukɔrɔ a taara ka taa farakuru min sɔrɔ a ko kɔgɔji farakuru o ma a ko Ala ko ni sera i ma ko k'i dayɛlɛ o y'i dayɛlɛ a taara ka taa bin kɛnɛ sɔrɔ tumbu kɛnɛw kɔrɔ o bɛ ayiwa farakuru o tɛ ma o bɛ kan k'a dumu Ala ko a ma ko Solomana ni ne tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ Solomana ko Ala ma ko Ala k'a to Ala kɛ tile kelen d'ale ma nin bɛɛ
ala ye tile kelen ni Solomana ma y'a fɔ tuma fɛ a kɛnɛ yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ fayiri bɛ surunya tuma min na y'a fɔ dɔw bɛ na ni makaran na olu bɛ ɲini ka sa kɔngɔ bolo dugu yɛrɛ ma jɛ ka ɲɛ a dugu ma jɛ fɔlɔ yɛrɛ Solomana ye yafa deli ala fɛ ala ye nin bɛ kɛ Solomana ye o Solomana o de bɛ mansaya ko fɔla Solomana fana ye dibi dɔ de ye Solomana ye dibi de ye ale fana ye dibi ye Solomana ye dibi dɔ de ye bawo so min datugulen lɔni datugulen sifu jibo min filɛ nin ye n'i y'a ye a man bon a man jan fɛn min b'a kɔnɔ jɔn b'a dɔn n'a yɛrɛ tɛ ni ale tɛ ni ala tɛ fɛn min bɛ ne kɔnɔ jɔn b'a dɔn fo n yɛrɛ n'i ye fiɲɛ datugu ji de b'a kɔnɔ wa sanu de b'a kɔnɔ wari de b'a kɔnɔ jɔn de b'a datugulen dɔn so min datugulen don n'a tile tɛ yen i y'a fɔ dɔrɔn a dun datugulen don fɛn min b'a kɔnɔ jɔn b'a dɔn fo n'a kɛra ala ye o fana ye dibi dɔ de ye Idrissa min filɛ nin Albayaro ye dibi dɔ de ye parce que Albayaro bɛ kuma jibaw de kan i n'a fɔ kɔgɔjibaw n'i taara i jɔ pɔn in sanfɛ sa k'i ɲɛ bɛn ji ma i tɛ foyi ye fo ji min b'a jukɔrɔ i b'o dɔn wa o fana ye dibi dɔ ye k'a sɔrɔ jamanaba de b'a kɔnɔ ye o fana ye dibi dɔ de ye donc dibi sigima dibi min bɛ laturu kɔnɔ o ye nin yɔrɔ ninnu de ye Albayaro ye dibi ye mais n'i y'a fɔ naloma ye a b'a fɔ ko Albayaro ji ye ko mun bɛ ji kɛ dibi ye ayi ji dan tɛ Albayaro ye mais Albayaro kɛra dibi ye k'a bɛn mun ma n'i nan'i jɔ i tɛ foyi de ye fo ji mais fɛn min bɛ ji in jukɔrɔ n'i y'o dɔn hali tun t'i jɔ ji in sanfɛ e m'a ye bakɔrɔn bɛ siran ji ɲɛ ale tɛ sɔn fiyewu voilà c'est ça donc fɛn minnu bɛ yen voilà a sen 6 a sen 18 a kunkolo jan a n'a fɛnw a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen voilà ji donc sɔsɔliko tɛ laturu tɛ anw ka fɛn na bɛnnen an kɔni ye dɔw fara kan k'a la dugu ma an y'o fara kan kosɛbɛ i y'o faamuya awa a saraka b'a la a saraka sɛ la a saraka woro la an y'o fara kan i tɛ se ka kɛ laturudala ye n'i bolo ma don an y'o fara kan olu si tun tɛ laturu kɔnɔ i y'a faamuya manden de ye olu fara kan o fana bɛnna kungo kɔnɔ taga de ma bawo ni an ni dabaji tun tɛna ɲɛra ka taa kungo kɔnɔ sogo faga yɔrɔ wajibi ye an bɛ laturu da dugu ma de walasa an ka se ka faamuyali kɛ an ka sogo faga cogo la o de nana ni nin bɛɛ ye a faamuna vraiment ni diyara n y'a bonyana ma n bɛ sigi ka numéro ta ayiwa k'a di bunadamadenw ma anizo kala de anizo ya ko be ma do so ya nyalo anizo bede do so ya nyalo sujele baruro mo aniwala wadulon bere ko jomon lale ina ma me ni wala bede mo ko fa ko ma de kiwele inisu bede kuro te tigiri inisu kamalenga ya fakana je ko bede kuro te tigiri sudele tumuno ini wala inisu suma bede mo mina kudi sama dajulu kunji romba luma kono tere ma doni do donye abije ko aywa mbesigi jigiba kuyate ga numéro la parce que n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ peut-être tuma dɔ la ni temps bɛ ale bolo n'i y'a wele a bɛ se ka ko dɔw f'i ye walima ni aw ka jɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'a wele k'a fɔ ko jeliba n'an baro a bɛ se ka fɛn dɔw f'aw ye aw mago bɛ fɛn min na k'a sɔrɔ a ma kɛ sɔsɔli ye fiyewu belebele ka numéro ye 05 67 75 48 57 82 97 83 a kɛ ɲɔgɔn nɔ jinɛtigi a filɛ nin ye ayiwa yopogon n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen belebele a mana dogo kama wa a t'a don fana a tɛ ni dogo maa si la ni ala jɛna n'o ye fiyewu sabula a n'a muso n'a denw bɛ yan a n'a dɔgɔw i ka fɔ a ka baarakɛyɔrɔ de filɛ nin ye budusu ka misiriba in kɛrɛda fɛ ni jɔn bɛ misiri da in na sangaso min b'a kɛrɛda fɛ n ko a bɛ yen de 05 67 75 48 57 82 97 83 ay bravo wadi wa ngoro an sigira kana abete donc sisan sa aw farafinw de y'a ayiwa ni faraka an farafinw mandenkaw yɛrɛ n'o tɛ hali a tɛ farafina fan bɛɛ a tɛ farafina fan bɛɛ fan bɛɛ tɛ parce que n'i taara Benin
unu ka fɔ cogo a min filɛ nin ye hali anw yɛrɛ fɛ yan ayiwa manden yɔrɔ bɛɛ fana tɛ sɛ faga o de kosɔn laturu min filɛ nin ye laturu bɛ baara caman kɛ k'a sɔrɔ a ma se a haramumarow ma laturu ni awa yiri bɛ jɛ ka awa fɛn caman kɛ k'a sɔrɔ a ma se sɛ fagaw ma a ma se sɛ fagaw ma a ma se ba faga ma i y'a ye wa donc laturu ye fɛnba ye a baara cogo n'a yɛlɛma cogo ka ca a baara cogo n'a yɛlɛma cogo ka ca donc i bɛ se k'a dilan cogo min ka di ye n'i y'a dɔn k'a faamu laturu yɛrɛ min filɛ nin ye o a sarakabali gansan ka ne m'a deli k'a f'i ɲɛna wa n ko ka solomana min filɛ nin ye i bɔtɔ i tɛ tu lo i tɛ taa lɔn ka solomana tɛ i sen dɔ samara kɔnɔ kɛ bɔ i bɛ taa sira min kan ni ala ma bonya d'i ma o sira kan ala tɛ dɔgɔyama d'i ma est ce que sɛ fagara wa saraka bɔra wa ah voilà o ye laturuden dɔrɔn ye solomana min filɛ nin ye k'a don i kunna fugula kɔnɔ y'a fɔ o tuma fɛ k'a don i kunna i bɛ taa ci min na n'i ma bonya sɔrɔ o ci kɔnɔ i tɛ dɔgɔyama sɔrɔ fo ni mɔgɔ y'i kunna fugula ta ka bɔ i kunna o fana i y'o fɔ yan voilà est ce que sɛ fagara wa yiri bɔra wa saraka bɔra wa n ko ye laturuden dɔrɔn ka baara nɔ ye laturuden dɔrɔn ka baara nɔ min filɛ nin ye kuma tigɛ ɛnsan min filɛ nin ye ka t'i biri ɛnsan kunna y'a fɔ o tuma fɛ i bɛ taa kumakɛ yɔrɔ i n'a fɔ makan filɛ cogo min na tan ne bɛna taa jamama yɔrɔ la kumakɛla ka ca ye ka ɛnsan in bɔ k'a bin k'i ni da biri a kunna y'a fɔ o tuma fɛ ka awa sira ɲin'a fɛ ne bɛna taa i ka ne da ni sababa bɛn min bɛ ne ni kumatigiya tɛ i ka ne da yirimɛ bonya ta ye ne bɛ min ni kumatigiya tɛ i ka ne da yirimɛ bonya na ta ye n'i donna o jama la n'i ko ko n ko e bɛ min sɔrɔ mɔgɔ si t'o sɔrɔ n'i bɔra y'a fɔ o tuma fɛ mɔgɔw b'a fɔ ko ko finɛba in yɛrɛ nana ala tɛ se kuma la ko nka k'a n'an ka wari bɛɛ cɛ ko ka taa bawo kumatigi ye ɛnsan de o kumatigi ye ɛnsan de an kɛ e ma mɛn ko kumatigi ye ɛnsan n'i y'i sara la ko min don a b'o k'i ye kɛ belebele est ce que sɛ fagara wa ayi sɛ yɔrɔ ka jan nin na koyi donc tiɲɛden nin kelen kelen n'a bɛɛ bɛ se ka nin yɔrɔ baara kɛ k'a sɔrɔ a ma se sɛ faga ni woro faga woro bɔ ni fɛnkɛ ma mais n'i y'a ye anw tɛ se ka baara kɛ n'an m'a fɔ nin bɔ mun na ne taara y'a fɔ dɔrɔn fɛ tiɲɛden kelen dɔ bɛ yen masa solomana baara cogo dɔ bɛ yen ne ye kalo 2 sɛnɛ de k'a nɔfɛ kalo 2 n bɛ sɛnɛ la pour que n bɛ se ka tiɲɛba sɔrɔ a tiɲɛba dira ma don min na ko baasi tɛ n b'a d'i ma komi e fana sɛgɛnna de i ye kalo 2 sɛnɛ kɛ ne bolo n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min b'a nɔfɛ a tigi kɛ kalo 2 sɛnɛ k'i ye n'a ma kalo 2 sɛnɛ k'i ye a kɛ sagajigijɛ kelen d'i ma ne y'o ta k'o di mɔgɔ ma n'i ma sagajigijɛ kelen bɔ dun a tɛna bɛn fewu a bɛ jaabi wa parce que i m'o sɔrɔ de m'a sɔrɔ ten m'a sɔrɔ ten donc ne y'a sɔrɔ ten ne y'a sɔrɔ kɛ baara de kɛ k'a sɔrɔ an bɔra min nɔ la sisan n'o ye Jibo ye Jibo ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ de ye o ye wulibali ye k'a fɔ ko dɔɔni bɛ se ka taa ten k'a di mɔgɔ ma ye ten k'i k'a baara n'i y'a baara ten a bɛ to ten de a tɛ ɲa f'i ka barika de ɲini dɔɔni fɛ i bɛ dɔɔni barika ɲini de dɔw bɛ wuli ka taa ne fɛ yen u b'a fɔ ne ye karamɔgɔ i ye tiɲɛba dɔ fɔ vraiment tiɲɛba in diyara ne ye mais n y'a ta a ka di n ye k'a baara mais n nana 2000 filɛ nin ye n'i bɛna kɛ duwawu kɛ n ye n bɛ duwawu k'a tigi ye n ko ne fana m'a sɔrɔ fu ni kɔni y'a di radio la kɔnɔnadiya kama mais n'i nana ka na magɛn n'a ye o kuma n bɛ duwawu k'i ye ala ka barika don a la ne b'a fɔ min kɛ ko ala ka barika don a la n'a tigi fana n'i ma kɛ dangaden n'i ye barika mɔgɔ ye ala bɛ barika kelen o don i la wa i bɛna o tiɲɛ min baara fana a bɛ mago ɲa lɔnni sigilen don barika de ma n'i ye lɔnni sɔrɔ fu la ni barika t'i fɛ o ye fu de ye a tɛ ɲɛnabɔ donc lɔnni yɛrɛ a bajuba ye barika de ye fo barika ka yira fo barika ka yira ni barika yirila o de bɛ kow bɔ tiɲɛ fɛ voilà a diyara n ye samakɛ nin ɲɛna ayiwa jeliba nin ɲɛna fo k'a ɲɛ yɛrɛ de parce que kɛlɛ banna sɔsɔli banna i y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ko Seydina Umaru nin a bɛɛ ye taamasiyɛn de parce que bɛɛ n'a jogo bɛɛ n'a ka ɲɛni bɛɛ n'a ka tɔɔrɔ bɛɛ n'a ka dimi bɛɛ n'a ka ko muɲu cogo i m'a ye ni i taara an fɛ yen n'an ye laturu da i ye ni a fɔra sa ko Badara Ali bɛ ni la an b'a fɔ yen k'i kɛ sabali n'a kɛra muso ye an b'a fɔ yen k'i dusu bila dɔɔni n'o tɛ e yɛrɛ dusukolo bɛ kɛ sababu ye k'i yɛrɛ mago sa bawo bɛɛ b'a dɔn ko Seydina Ali tun ye mɔgɔ dusuba ye ayi sigasi dɔ la mɛnɛ Badara Ali kɔni voilà Seydina Ali y'a ye tiɲɛna ale kɔni n'a yera muso la i b'a fɔ a ye k'a kɛ sabali cɛlasigiyɔrɔ la n'a ma sabali a b'a diman to mɔgɔw ye k'a yɛrɛ goya mɔgɔw ye kosɛbɛ Seydina Ali muso n'i y'a furu ka na n'a ye i ka so kɔnɔ a b'i ka so kɔnɔ mɔgɔ a b'a bɛɛ minɛ a b'a bɛɛ mara ni min farati yɛrɛ y'a fɔ dɔrɔn fɛ i y'a lu na yɛlɛma ka k'a tɔgɔ ye ko maramuna walima koloko la walima sitana wala o bɛ yen e m'o tɔgɔ mɛn Mayimunala bɛɛ b'o dɔn mɛn Kadisa Nɔgɔla Kadisa Nɔgɔla
D'accord. Bebe laturu de bayira. Donc sasa an ka filɛ hali bi an b'an sɛnsɛn ka taa. A bɛ ten. U ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa fɛn min bɛ fara a kan o de ye ayiwa seju. Tiɲɛ. Sabula i kumana ye fɛn caman di olu ma. Tiɲɛ. Mais tiɲɛ na seju in e kun min da don a la fewu. Tiɲɛ. Seulement e kun bɛ laturu taamasi an ye e tɛmɛna a kan. A bɛ ten. Voilà e ko dɔw fɔ a la i y'a fin fa ka tɛbɛ ten. A bɛ ten. Mais bi u b'a fɔ n'i tilala nin na e ka nin fana fara u kun k'a yira k'a fɔ ko bɛ se k'u mɔgɔ ɲɛ n'o de ye. Tiɲɛ. Ala sago sago. Seju janfa alimami. Seju ye laturuba de ye. N ko seju yɛrɛ ye dawula de ye. Seju i kana yiri dɔn seju la. I kana baara cogo dɔn seju la. Mɔgɔ min bɛ to sɔn kɛ seju 100 bɔ sɔrɔ i y'a fɔ o tɛmɛna fɛ sɛjɛ joli la k'a kɛ nasi ye k'i ko a la. E na dawula sɔrɔ n'i m'i farati yɛrɛ i n'a boli musow ɲɛ. Jɔn ko fura tɛ jelimangoya la. Jelimangoya kɔni ala. Jɔn ko fura tɛ jelimangoya la. Fura bɛ jelimangoya la. Jelimangoya bɛ furakɛ pewu k'a ban pewu ka dawula tan kɛ dawulatigi ye. E ma deli k'o ye wa? Awɔ. Seju min filɛ nin i y'a fɔ o tɛmɛna fɛ. Seju bɛ nafolo karaba ɲini de k'a di buna adamaden ma. Nafolo so k'a karaba k'a di adamaden ma. I bɛ seju i b'a 100 ti ka koli kelen ti. I bɛ koli ti cɛmancɛ la. Ka seju 100 kɛ k'a mini. N'i ye seju 100 kɛ k'a ɲini k'a lamini i b'i tɔgɔ don cɛmancɛ in na. Ka nafolo i bɛ nafolo sugu mun fɛ i b'olu tɔgɔ don. I bɛ hɛrɛ mun fɛ i b'olu tɔgɔ don. N'i ban'o bɛɛ tɔgɔ don na i bɛ taa tigiɲɛso la n'an b'a fɔ ma ko mansaso. I bɛ taa mansaso burunbaran i y'a fɔ o tuma fɛ i bɛ nin la. I tɔgɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na e y'i tɔgɔ don yɔrɔ min na kɛ nafolo tɔgɔ don ye. I b'i jilaja i y'a fɔ o i bɛ tigiɲɛso buguri dɔɔni ta k'a kɛ i tɔgɔ ninnu kunna k'o bɛɛ datugu pewu. K'o datugu. Seju min kɛlen bɛ k'i lamini seju 100 min kɛlen bɛ k'i lamini i bɛ marifa mugu ta k'a kɛ seju 100 nin ka marifa mugu kɛ seju 100 nin kan. I b'a saraka. Nafolo bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ di nafolo funti k'a kɛ ne karisa kan ala kɛ nafolo funti k'a kɛ ne karisa kan mɔgɔ ma nafolo funti ala kɛ nafolo funti nafolo bɛ namara tɔ bolo ka nafolo funti k'a kɛ ne kan ne ka nafolo sɔrɔ namara la kungo t'a kɔ k'o nafolo k'o karaba ne ye ne ka nafolo sɔrɔ sira o sira nafolo yɛrɛ ye janfantɔ fɛn ye ka nafolo su karaba k'a tele karaba nafolo kana ne sɛgɛrɛ ne ka taa nafolo sɛgɛrɛ nafolo mana kɛ wo kelen min ni sira kelen min na ko ali n'i y'a saraka o cogo la i bɛ taa bila marifa mugu na. Marifa mugu bɛ wuli bewu a bɛ seju nin bɛɛ jeni k'a ban k'a to e tɔgɔ min bɛ cɛmancɛ la bawo buguri de bɛ yen. Nkalon don wa. Oui parce que marifa mugu in bɛ jeni woro ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye. Bip. Buguri in kɔni bɛ to a nɔ na ye. Buguri bɛ to i bɛ boli ka bɔ a sisi ɲɛ a sisi kana da i kan n'o tɛ n'a sisi da i kan i bɛ se ka nafolo kungotɔ kɔni sɔrɔ. I bɛ se ka nafolo ba dɔ sɔrɔ i y'a fɔ a la ko nka a kɔ tɛ jɛ i la dɛ n'a sisi da i kan. Donc n'a ko yɔrɔ min na biw i boli k'i ma bɔ yen i bɛ fiɲɛ jate min na a sisi bɛ ka taa fan min fɛ taa i lɔ yen fɛ. Sisi k'i ma bɔ i la sisi kana da i kan dɛ n'o kɛra mun bɛna kɛ i haraba y'a fɔ o tuma fɛ ko dɔ bɛna cu i kan ten i y'a fɔ o tuma fɛ baraw walima i bɔ a gaɲɛ so la ten biw e bɛna nafolo dɔ sɔrɔ i yɛrɛ sɛgɛ sara tɛ nafolo min ye k'a sɔrɔ i ma sonya fana i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ nafolo min ka bon i sɛgɛ sara tɛ mais i ma sonya fana o nafolo bɛ yen wa baasi si t'a la fana baasi foyi tɛ bɔ a kɔfɛ fo n'a sisi da i kan dɛ. Sisi kɔni ayiwa an b'a boli cogo an bɛ cogo dɔn. Parce que e yɛrɛ y'a ka fɔɲɔ bɛ taa ten. Ali ko an ye nin baara dɔ ye. Awɔ. An y'a baara ye k'a ban. Ale yɛrɛ ka taa baara kɛ kungo kɔnɔ. A seginna ka na an ye duwawu k'a ye. N'a ɲɛna a ko k'a ɲɛna. A sisi ma s'a ma k'a sisi ma s'a ma. N ko alhamdulilah. Ale o taara so ta. O gagnera 8,8 a gagnele 8,8 a taara ka t'o wari ta a sewa kojugu a mana se yɔrɔ min na a b'a fɔ mɔgɔw ye k'ale gagnera 8,8 yan'a ka se so kun taara kunbɛn i y'a fɔ dɔrɔn k'i gagnera 8,8 min na n'i m'a labɔ an bɛ kisɛ k'i kɔnɔ sisan a y'a bɛɛ bɔ k'a d'olu ma a sisi sira wa donc seju ye nafoloba de ye seju ka ɲi fo ka dan tɛmɛ seju ye dawula yɛrɛ de ye e ma mɛn ko Yusufu hali n'i ye moriw ɲininka an ni moriw tɛ sira kelen kan mais n'i ye moriw ɲininka u b'a f'i ye ko suratu ni Yusufu bɛ yen dɛ suratu Yusufu a bɛ yen a bɛ est ce que a ɲɔgɔn dawula tiɲɛ bɛ yen a bɛ dilan yɛrɛ de a bɛ dilan maanifin yɛrɛ a bɛ dilan maanifin yɛrɛ kosɛbɛ a bɛɛ ye dawula de ye a bɛɛ man ɲɛ. e ko n karamɔgɔ bɛ ale ka micro da yɛrɛ suratu ni Yusufu a tɛ yen wa. kosɛbɛ a bɛ yen. a bɛ yen siga t'a la suratu ni Yusufu i bɛ kɛ a kɛcogo la i bɛ kɛ a dawulatigi ye i b'a tɔgɔtigiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a sɔrɔ cogo bɛɛ la mais ale fana kɛcogo dɔ bɛ yen n'i ma farati i bɛ kaso kɛ dɛ. d'accord donc a bɛ yen. kuma seginna ka na. voilà donc suratu ni Yusufu in filɛ o Yusufu kelen pe o Nabila Yusufu kelen pe a bɛ fɔ de an b'a fɔ de ma ko seju janfa alimami
parce que isufu tɔɔrɔ la janfa sugu bɛɛ kɛra la bon isufu bɛ se ka janfa lase mɔgɔ ma cogo min na a bɛ se ka mɔgɔ bɔ janfa la ten fana a baara cogo a bɛ janfa k'i la cogo min na a bɛ se k'i labɔ janfa fana la a bɛ se k'i labɔ janfa fana la awɔ y'a ye isufu bɛ ten de donc isufu tiɲɛ ɲumanba don a bɛ se ka baara caman kɛ mɔgɔ ye isufu ale min filɛ nin y'a fɔ o tuma fɛ ka taa a den 16 ti y'a fɔ o tuma fɛ zera nin kɛ jatigi faga ju kan i y'a faamu ka sɛjɛ kelen kɛ k'a sɔ i ka ɲinan san kayira a n'a tɔgɔtigiya a n'a dawulatigiya i y'a fɔ o tuma fɛ n'i y'o kɛ ka tila tuguni i y'a fɔ o tuma fɛ o yiri kelen o i b'a a kɔrɔ n'a tilebi i b'o fara bɔ worodugu ni kaɲaka k'o fara bɔ k'a lili sen k'a bulu bɔ ka taa o kɛ ɲɔgɔn kan k'a tobi ka tila tuguni k'i kɔ a la zɛrɛni kɛ jatigi kelen o ju fɛ i y'a faamuya n'i y'a ko a yiri bɔ i k'a la o ju fɛ i y'a fɔ o tuma i k'i kɔ don i ka taa ala b'o dawula d'i ma o san bɛ diya i la kosɛbɛ i bɛ dawula sɔrɔ ale yiri wulibali ye zɛrɛni kɛ jatigi faga ye wa zɛrɛni nin kɛ jatigi faga fana n'i b'ale bulu bɔ fana a bulu ye suguya 2 ye a buluba bɛ yen bulu misɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ zɛrɛni nin kɛ jatigi faga sun kelen i bɛ taa bulu suguya 2 sɔrɔ a la buluba b'a la bulu misɛnnin b'a la mais i jilaja i k'a bulu misɛnnin bɔ i ko kɛ ka seju saraka Allahu Akbar a bɛ sɔrɔ d'i ma seju bɛ sɔrɔ di mɔgɔ ma seju n'i ye kiɲɛ wuli ni seju kelen nana i la nafolo la wallahi billahi a fɔ ko alhamdulillah taa juru ta i k'a fɔ jurubantigi ye ko n bɛna wari d'i ma a tɛmɛ taa juru ta a fɔ jurubantigi ye ko wari bɛ sira la ka na seju ni kelen n'a ye y'a fɔ o tuma fɛ awa nafolo so minɛ wolowulemaden kelen pe o ta i ko da la dɔrɔn i ka marifa mugu kɛ i k'a lamini i k'a saraka seju y'a fɔ o tuma fɛ e de nana k'i sigi nafolo la nafolo bɛ kɔ a bɛ ba kɔ y'a fɔ a ye nafolo karabannen a bɛ so bolo a bɛ fana bolo a bɛ darogɛlen bolo a ye nafolo karabannen n k'a sɔrɔ janfa dɔn n k'a sɔrɔ janfa t'e bolo nafolo karabannen karamɔgɔkɛ y'a fɔ o tuma fɛ a saraka i b'a saraka i ka taa bila a la i kɛ wuli ma bɔ yen taa kɔni mana bila a la n'i ye taa bila a la n'a ko yɔrɔ min na biw woro min bɛ cɛmancɛ la i bɛ woro sama ka bɔ a kɔnɔ i kɔrɔ ka woro bila jisuma la i b'i boli ka bɔ kana fɔlɔ a sisi ka bɔ n'a sisi banna bɔ la tuma ne y'a woro ta i ko ɲimi i ko a juru ta i k'i sigi wa n'a wari nara wa 2 b'e ta y'a wari dɔn 200 b'e ta y'a wari dɔn a wari bɛɛ bɛ kɛ wari jɛman de ye i n'a fɔ 1000 b'e jɛman o kura-kuranin a bɛɛ kɛ i n'a fɔ a k'i bolo tigɛ a bɛɛ bɛ kɛ wari suguya kelen a camanba ala tɛ nɔgɔya ala tɛ kɛ fitinin ye a camanba bɛɛ da ɲɔgɔn kan ka n'a d'i ma a tɛ kɛ wari fitinin ye donc laturutigi fantalama de a t'a dɔn dɛ i t'a dɔn de n'i ye laturu lala ye ko a gwɛngwɛnin don a tɛ laturu dɔn n ko laturu min filɛ nin i mana tila laturu da la tuma min na e ye laturu da e tilara laturu da la i kɔrɔ i bolo buguriman kɔrɔ e y'i bolo jɔsi i tɔgɔ la i y'i bolo jɔsi i tɔgɔ la i y'a fɔ o tuma fɛ a bɛ mɔgɔ finitanya de k'i fɛrɛya k'i kɛ finikolon donna ye parce que i tilala i duguri i y'a jɔsi fani la ten i y'o buguri min jɔsi fari la a b'i kɛ finikolon donna de ye a b'i fɛrɛya k'i gwɛngwɛn k'i lagosi k'i kɛ mɔgɔlankolon ye a tɛ se fila donc n'i tɛ laturu dɔn laturu b'i nagasi de n'i y'a ye an b'a fɔ ko i kana laturu da ten n'i bolo ma don parce que fo mɔgɔ de ka sɔrɔ ka ninnu ɲafi ye laturu bolo don yɔrɔ de ye ninnu yɔrɔ ye mɔgɔ de ka sɔrɔ ka laturu ɲamama yɔrɔw f'i ɲɛna ɲama bɛ nin yɔrɔ in na ɲama bɛ nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ ne ye ba faga ne ye sɛ faga bɛɛ t'a ye non a kalan yɔrɔ in de don ne dun tɛna se ka n kɔnɔ jɛya ye n'a m'an se ɲɔgɔn ye fɔlɔ n ko bolo don yɔrɔ kun de ye nin ye non kuma faamuna yɛrɛ dɛ non ayi n kɔrɔ n'o tɛ k'i to laturu kunna ko kɔngɔ b'e la wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ laturu dala tɛ k'i to laturu kunna ko minɔgɔ b'i la wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ laturu dala tɛ ali don dɔ la ne tora tɔgɔmasira dɔ fɛ tɔgɔmasira juguba parce que mun nana kɛ ne karamɔgɔkɛ ye n wele k'a mago bɛ n na o don kangaba ni bamakɔ tɛ sira o man ɲi ji ba sira la mɔbili si tɛ sɔn ka na donc n'i b'a fɛ ka taa Bamakɔ fo n'i ye mɔbili ta ka bɔ Kaba ka yɛlɛn ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa Laginɛ ka taa Kiɲɛgɛ k'i to Kiɲɛgɛ ka taa Kuremale k'i to Kuremale ka tila tuguni ka segin ka taa Narena goudron min na ka jigin ka taa Bamakɔ tugun donc i bɛ yɛlɛn fɔlɔ kilo 70 ɲɔgɔn ka sɔrɔ ka taa turu cɛ de ka sɔrɔ k'i kunna jigin Bamakɔ kan donc ne de bɔra Kangaba n yɛlɛnna mɔbili min na o nana se fo Kiɲɛgɛ o fana mɔbili nana tiɲɛ ye mɔbili nana tiɲɛ dugu min na ne tɛ mɔgɔ dɔn ye maloya bɛnna ka taa don mɔgɔw kan ko kɔngɔ bɛnna kɔngɔ dun bɛnna dɛ i y'a faamuya an b'o la sanba finna jagokɛla dɔw tun bɛ ka jago kɛ karata buguni dɔ kɔrɔ o karata buguni o dilanni don k'o ɲa ji tɛ bɔl'o fɛ manaw b'o kunna ne bolila ka don yen
nkelen pe de be sa nana kana ne kelen sigilen to yen nko na filen do même mobili sɔrɔ cogo di Bamakɔ taga yɛrɛ bɔra masa n bɛ se ka segin cogo di kana n bara tuguni n b'o fɛrɛ ɲini na n b'o fɛrɛ sɔrɔ ne tora Gakɔrɔ ye n ye laturu bɔ k'a bin tuma min na n ye n to ka awa sennaanimafɛn dɔ natɔ ye o bɔlen don mobili la n ye n bolo bila n kun worojɛ nin kelen bɛ n kun k'o la kan k'a saraka k'a saman ka n'a lafo Nagakɔrɔ kɛ worojɛni o ta ɲin na k'o ɲimi n bannen kɔfɛ o ɲimina sa i komi n dalen don laturu la man jigi tigɛ n yɛrɛ la n ye n sigi sinɔgɔ bɛ nin kɛ n minɛ tuma min na o bɛnna ja o dugumɔgɔw tun ye ɲɔsi mansin demande ATT muso fɛ o ɲɔsi mansin fana u y'o bila dakabana mobili belebele dɔ kɔnɔ ka na ɲɔsi mansin o bila o ɲɔsi mansin bilalaw fana nana n kɔrɔ k'i jɔ ne yɛrɛ karatabugu min da la dɛ mobili nana k'i kalankala ne yɛrɛ tun man kɛ cogo la n tɛna se ka bɔ mobili o nana n kɔrɔ k'i kalankala ne y'a buguso dalen kɔrɔ n sinɔgɔtɔ i kɔrɔ ko wuugun ne girinna ka wuli ka bɔ sinɔgɔ la ka n sigi n ɲamɛ mobili kalankala nan da la n ko alhamdulilayi mobili min ko fɔra ne y'ale nalen filɛ de ne bɔra n nana yɔrɔ min na dɔrɔn chauffeur ka y'a kunna don ka laturu dalen ne ka foroko dalen don ko ko karamɔgɔ k'i dansɔgɔ n ko a yɛrɛ nin ko nka i bɛ taa Bamakɔ wa k'a ye tatɔ filɛ Bamakɔ sisan nka ye n don i kun kɔrɔ ko karamɔgɔ n'a dɔ fɔ kabini kɔnɔ baro ka di o laturu fɛn nafama don a bɛɛ laturu bɛ sogo ɲini kungo kɔnɔ k'a di mɔgɔ ma laturu bɛ bunadamaden tununa mɔgɔninfin tununa a y'a yɔrɔ ɲini an ye i b'a ɲini laturu la fo ka t'i jɔ a kɛnɛ kunna walima i b'a ɲini fo ka t'i jɔ a su kunna kungo kɔnɔ laturu ye donsokɛ ka busɔli de laturu bɛ se ka nafolo lase mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔninfin suti donc nafolo laturu ka i to a kunna ko e bɛ sɛgɛn kan gɛlɛya b'e la ayi non nafolotigiya ye Ala ta ye parce que anw fana bɛ sɔrɔ min kɛ laturu kɔnɔ o sɔrɔ kelen fana a fɔra cogo min na bunadamaden n'i bɛ sɔrɔ kɛ dɔɔnin na e bɛ sɔrɔ kɛ dɔɔnin kɔnɔ cogo min na i fana k'i jilaja i ka kunfinw la hinɛ o de kosɔn dɔɔninkɛla tɛ se ka kɛ nafolotigiba ye n'o tɛ dɔɔninkɛla bɛ fɛn min sɔrɔ anw bɛ fɛn min sɔrɔ tile kɔnɔ san kɔnɔ n'an y'a mara jagokɛla tɛ yan min bɛ anw bɔ nafolotigiya la jagokɛla tɛ yan min bɛ aw bɔ ayi non e bɛ taa san de ka na kɔfili an dun b'a bɔ an ka lɔnni kɔnɔ de k'a sɔrɔ kelen tɛ o aw kɔni mais voilà i ye min sɔrɔ o ye n'i ko k'i b'o bɛn i kelen d'a ma Ala b'i ka lɔnni fana nagasi Ala b'e ka dɔnni nagasi donc e bɛ min sɔrɔ i tɛ se k'o bɛn i kelen d'a ma e bɛ min sɔrɔ f'i ni mɔgɔw de ko tila e tɔgɔ de ye ko pariba e b'a dalajɛ k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e b'a dalajɛ k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to e yɛrɛ tɛ dɛsɛ e b'i si k'o la i tɛ dɛsɛ i dahirimɛ la i tɛ dɛsɛ i fɛrɛya bɔ ko ɲuman na i tɛ dɛsɛ fini ɲuman na nka i b'a fɛ ka kɛ nafolotigiba ye cogo min na n'i ko k'i b'o fɛrɛ tigɛ Ala yɛrɛ tɛ sɔn o ma parce que i bɛ kan k'a sɔrɔ fɛn min kɔnɔ n'o ye lɔnni ye o t'i ta ye o t'i fa ta ye o sɔrɔla Ala de fɛ fana ye tiɲɛ ye kuma fɔ mun na yɛrɛ de donc i kana kɛ bakili ye non lɔnnikɛla bakiliw tɛ taa ɲɛfɛ i mana sɔrɔ dɔrɔn a tila non lɔnnikɛla bakiliw tɛ taa ɲɛfɛ sɔrɔ Kasim Traoré ninnu tɛ bakiliw ye non lɔnnikɛla bakiliw i tɛ se ka taa ɲɛfɛ Sori Sekongo ninnu tɛ bakiliw ye non ka kari ka mobili san k'a di maa ma non o tɛ baasi ye donc n kɔrɔ ayiwa o tuma yɔrɔ min kun ka di ɲɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o ye laturu in ayiwa cɛncɛn bɛ bila i tɔgɔ kan ayiwa laturu in bila marifabugu yɔrɔnin kɔni n'i y'o durusi ka ɲɛ kosɛbɛ ka di kosɛbɛ mais n'i ko taw i boli ka bɔ sisi ɲɛ boli in ko tɛ sa boli kɔni n'i ma dɛsɛ kɔni hali ni sisi tugun bɛ nkɔn an bɛ taa de an bɛ taa kilo 6 kɔni dafa donc parce que n y'a mɛn ayiwa don dɔ la laturu masa dɔ de ko ma ko ni kungo in a bɛ datugu ni sɛfan ye ka laturu seju k'a kan n ko n t'a k'a la ten dɛ a bɛ ten cogo di kungo bɛɛ datugu seju la mɛgu ka datugu pewu kuma wɛrɛ si t'a kan foyi tɛ bɔ a kɔfɛ fo hɛrɛ foyi seju min filɛ nin ye n'i ye sɛfan ta i ye seju 16 k'a gɛrɛndɛ k'a don sɛfan kan i kana sɛbɛnni kunbayara i b'a misɛya seju 16 a sɛbɛn sɛfan kan n'i y'a sɛbɛn sɛfan kan kungo bɛɛ karisa nɔfɛ i jilaja i ka taa sɛfin kiri kelen ɲini i kana dinga tigɛ i kɛ sɛfan in nada dinga in kɔnɔ i kɛ sɛfinma in ta k'a biri a da la i k'a saraka n'o kungo datuguni tɔgɔ ye pewu a b'i fɔ tɛ a sini fɔ tɛ a se balolen ko a jo b'a la o a datugu a jo t'a la o nin datugu n'a bɛ datugu ni bɔnɛ ye a datugu n'a bɛ datugu ni kayira ye a datugu i b'a saraka cogo yɛrɛ la kosɛbɛ
nga i b'i jilaja n'i b'a saraka i b'i hakili to i ja la e min yɛrɛ bɛ saraka bɔ la i ja kana da sɛfima in kan kabako o fana b'a la e kana na dɔ bɔ k'e ta k'i yɛrɛ don n'o tɛ i bɛ dɔ bɔ kɛ dɔ don ni banna saraka la i y'a fɔ o tɛmɛna fɛ ni banna ka ban i bɛ boloɲɛ kelen buguri ta kɔrɔ yan fan fɛ k'o k'a kan ka kelen ta tilebi yan fan fɛ k'o k'a kan ka dɔ ta worodugu yan fan fɛ k'o k'a kan ka dɔ ta kaɲaka yan fan fɛ k'o k'a kan i bɛ sɔrɔ ka buguri tɔ lajigin a kan n'i ye buguri lajigi sɛ finman in ɲɛnama kan i y'a fɔ o tɛmɛna fɛ i b'a datugu mɛgu n'i wulila i y'a fɔ o tɛmɛna fɛ i numansen i b'o kɛ k'a datugu karamɔgɔkɛ ni barika kɛra a tigi fana fɛ bawo dangaden tɛ dɛmɛna dɛ wa n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna lɔnni bɛ adamaden bɛɛ bɔ fo hakɛ tigi ye lɔnni tɛ se hakɛ la dɛ mɔgɔw tɔɲɔn k'u tɔɲɔn lɔnnikɛla min bɛ se k'e tila k'i bɔ i kungo la a kɛ dɔgɔn dɛ lɔnni tɛ se hakɛ la dɛ ka wali nafolo détourner o tigiw sigin bɛ dusukasi la wo k'u dusukasi bɛɛ ko n ye n ta to ala ma lɔnni tɛ se hakɛ la dɛ wa hali lɔnnikɛla ba sabali dɛ i n'i ka lɔnni i tɛ se hakɛ la dɛ lɔnni balilen fɛn min ma o ye hakɛ de lɔnni balilen hakɛ ma lɔnni tɛ se hakɛ la donc n'i bɛ kuma i ka kuma k'a pereperela tigɛ k'a sanuya mɔgɔw k'a faamu mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ dama tɛmɛlenba kodo e tɛ mɔgɔninfin ka hɛrɛ fɛ i kɛlen bɛ k'i sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ kalon kan kɛlen bɛ k'i badenw tɔɔrɔ kalon kan kungo nana ben e kan i malo kungo ni ala ye o yɔrɔ bɛn parce que lɔnni min filɛ nin ye mori lɔnni wo suya lɔnni wo jina lɔnni wo basitigi lɔnni wo lɔnni bɛɛ bɛ se ɲɔgɔn na duɲa bagokolo in kan fɔ ala ta lɔnni si tɛ se ka ala ta bɔ yen ala b'a fɛ kɛ min kɛ lɔ min na lɔnni tɛ se k'o kunbɛn hali waliju tɛ se k'o kunbɛn karisa ye waliju ye tɛ se k'o kunbɛn ala b'a fɛ kɛ min kɛ don min na o bɛ kɛ ni waliju tun bɛ se ka ala ta bali waliju salon a tun b'o bali bawo saya man di waliju ye i tulo mɔgɔ si tɛ yen i y'a fɔ o tuma fɛ hali kiraw saya bɛna se kiraw ma tuma min na i y'a fɔ ala ko a don ɲaji bɔra o don ma kasi jahanama kɔnɔ don kama koyi saya gɛlɛya o ye tiɲɛ o ye wulibali de ye mɔgɔ si tɛ saya fɛ hali ni arijinɛ dayɛlɛda k'a tile bɔ sanfɛ k'a bin i kun tɛ ma yan ko i y'a arijinɛ tile filɛ nin ye ko sinikɛnɛ saya natɔ hali karamɔgɔkɛ o kelen di donc f'i k'a faamu ko lɔnni ɲinina an hadamadenw de ni ɲɔgɔn cɛ kama yan ale tɛ jigiba kuyate ka hɛrɛ fɛ jigiba kuyate biti dɔ bɛn walasa k'a ka hɛrɛ kɛ ale ɲina para o bɛ se ka kɛ nka ala b'a fɛ k'i bin don min jɔn tɛ se k'i lawuli o lo ala ta yin an bɛ k'an labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ de kama yan parce que fɛn caman de bɛ anw kan yan bi o ye an dama ni ɲɔgɔn cɛ ye mais n'i y'a fɔ fana ko ala ta to ye kolɔnbaliw bɛɛ bil'i la suya min filɛ nin jɔn n'a dɔ bɛn ala le y'a dɔ bɛn jɔn ma se ka suya dɔ bɛn suya bɛ adamaden kɔnɔ a bɛ mɔgɔ sugu dɔn kalon tora ala ye suya d'i ma mɛ ala m'a fɔ k'i kɛ mɔgɔ dɔn a kɔnɔ an bɛ se ka fɛn dɔ de kɛ min bɛ se k'i mɔgɔ dɔn yɔrɔ bali i tɛ se ka ne dɛmɛ n'i nana ne kama k'i ye ne dɛmɛ i n'i gbalo ye o rɔ an bɛ se k'an dɔ bɛn o kama mɛ ni ala ta dumuni ser'i ma lomina lo i bɛ dɛmɛ wa i tɛ dɛmɛ fo ka taa ban yɛrɛ ala b'a fɛ k'i dɛmɛ lomina i tɛ se k'o bali dɛ ayi ne bɛ se k'a fɔ ko subaga tɛ sen na subaga o subaga n'i kun la ne kan ayiwa i bɛ taa lahara i bɛ lahara i ɲɛ la olu o ye tiɲɛ ye kɛ nka ni ala ta dumuni sera don ayi a foyi tɛ se ka bali dabari jugutigi mori jugu somakɛ jugu kɔrɔtɛ bɛ n bolo i bɛra kun lɔ ne la i b'i galo y'a rɔ mɛ ala ta kɔrɔtɛ o bɛ da lo i la lomi dɔn mɔgɔ b'o bali maa si t'o bali i ni saya malikɛ bɛ ɲɔgɔn ye wolo donc o de kosɔn f'an ka ala ta in tigɛ ka bɔ a la ko an ni ala tɛ ɲɔgɔn na an dama de bɛ ɲɔgɔn na labɛn in bɛɛ kun ye anw dama yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛlaw de ye an bɛ se k'o de bali jɔn de bɛ se ka duwawu kɛ jɔn ye ko ala ka nin k'i ye wa ala b'o kɛ fana i m'a faamuya jɔn bɛ se ka jɔn danga ko ala k'i ta tiɲɛ ala fana bɛ se ka sɔn o ma mɛ ala ta duwawu n'o kɛra jɔn min ye mɔgɔya danga t'o bali ala ka danga n'o binna jɔn min kan mɔgɔya duwawu t'o bali ala dun tɛ bagala mɔgɔ ma damatɛmɛ mɔgɔ damatɛmɛlen sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla badenjugu sinfɔnjugu
ibe sugu kono ini mo mandi ibe so ini mo mandi dan tamele ala ba fe kaka maloya sigi o tigila mo kan o burla kana e wara sejuta ki wato ni chefan barala chefan nyagoro ai chefan te fe nyagoro chefan to nyagui voilà chefan to nyagoro ko so nya fongo awaloni bi se fembe la fo hake vraiment kuma famuna wa loni kela o ba kalama ikambe mima ukana tonyeli kela de me fe parce que hake tala tisaka de me chugosila ali ya de matemna voilà ma famuna parce que ni ya ma chama be o ka duwa ute jabila fendo de ba qur'an voilà sabula dondola alaka hinala nga seku dola alaka hinala Sheikh Ousmane Fodé dem ansigimba kere dafe aya soro kamale do de moriw faranyo anga kata ay seku in kibaru yame atara seku in vekati sigi seku in ko nyongoro koro o ako kale sancha makeya kale ba fe moka ala dilaye kaka na fulo soro seku ya soro korla wahi ube jigaka ko ndenge na fulo soro ko iga na fulo soro te wa ita soro fana ko mungara ko ita soro de kona le kale te mo yo kiye mo de eni fade bilala nyona sani kana tumana ndi ma filefo ni fatifa na koro de bila nyona fuka lebu bake ka soro kana ko mina duwa de ki be transport soro kata non te be sayande voilà do garatin ay do ko ye wari ni soro bulla kata ya fadeli o sigi mato kana sigira dron haya ay wari mi mboka di seku ma seku ko nte maganina adi dimiso ma ko tlongena ay dimiso jurumba tala abza ikasarka bisga jabiye agaratin odo ne ni baroki na seku kramo ke bado fatura ala ke ya fakama nu ba ko geju kramo kamale don na kana soro ago kramo ako nana ikende me ako kramo ne malula ako ne muso furube ni gasa ka bonku ne ma dowere kala ni chauffeuriate mare momli ni ko tugo bela masro permis bembulo ako mfani mbako ngoto bembulo ntado mbake tugo mina geji kramo ko amakia min fo idala we no kere ketunya mbe do okie alaka awa momli no yayi me ibe dumini kesa ni ala etero na dumba inata parce que mo tundo ni tun sera ka so domina gwansa ibe se ke mo ke meduru down la ibe dumini nge ni dumini bana inata aye do udron de kaya mabaraka ira aye do de kaya kwa ye min fo na so wetnyaye ko alaka ni no yayi munna nake kamale yi jenga ke tisi ka betle lo fana kono o be na geju karamo de laka do ke mo wore o tigi nana ka ya fo bana ka na so ka fa karamo ye do kenye do wi usara ma ne here so nana ni momli kilenye kono dima ikota remorku kile anana remorku kile di geju karamo ma ni remorku ni nta iki yere de meno ye parce que e kungan e ka jama ka cha geji karamo fana yin ni ngali ke ko kamale min nana sa su farga min nana sisan na ko nga do ka e ka be ya o ko ka be ya kwa ya wule ka kana anana ko remorku kile nana duma sisan o kuma e ko mina e ko ta ama foga e ka bolde ko e ko ta ko mi ko ifani bani ifurumuso o kuma e ka ninta John Haminan wode katelin ki yere deme I Haminan ko John Haminan ko wode katelin ke John yere deme yayi donc wode kama buna dama den ibe yoro ibe kokula ijila je ikata nyuma sarafe ni tara nyuma sarafe akacha ala fe ni ala beta sarakelenga afo ko soma mandi alaye soma mandi alaye ke ba ala ko kanga na joso o nya ke me anya ala de lawo na le kro yoro ngelen mu yoke parce que anya mbata na makocha manima na ini mo tanya wana ngona ini ala kele na wana ala le ko kanga na joso na anya joso o yiko mi ya fo to na fe I kanya ale ala le ma ba di mo ro tseki kanya alama non te ne man kanya mo wore ma yawo ai ana ntu maranga kanya mo wore ma dunya bango kolo ninga ya itu me muruta kwa angama me anya jode son ka fenyini jode fe ala ko kango de dabla ko mai bo ala mingo kaya dabla ka mai o ala kele ne bese ke ya fa na jigi ba kwatema John ne bese ka fo ala ma ko ya fa na jigi ba ma o madi anyi jombo so go fo ni okay ni ala de be kele la o kuma ini ala John ala tenya na bo kadi ini jonyo no tenya na boldi sira yi jonyo no nye ni mo ko kale te sira jonyo no nye hal ni ma ala batu hal ni ema ala batu bo na idon ne fene ye na tonyo ne nye na ina anya soma ya an fene masran fonye keteme tonyo ne kan Allahu akbar
non tɛ y'a fɔ o tuma na fɛ fɛn min ka teli i n'a fɔ mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ min kan mɛn k'ale tɛ mɔgɔ faga nafolo fɛ a don tɛgɛla kɛnɛ kan f'a kɛtɔ de dogo k'e tɛ mɔgɔ faga nafolo fɛ o tigi siranna jɔn ɲɛ k'a siranna ala de ɲɛ a ye ala gasi de to yen n tɛ mɔgɔ tiɲɛ ne t'o mɔgɔ tiɲɛ nafolo fɛ o tigi siranna jɔn de ɲɛ ayi ko na i ta o t'a di hali bi ko na i ta o haram baara di hali tɛ wa sira i jɔ ɲɔgɔn ye bunadamaden sira i jɔ ɲɔgɔn ye n'i sera n'i jɔ ɲɔgɔn ye ala bɛ fara i kan i fɛ kow la k'a dilan o kama ne mana kɔnɔna fili kɔrɔ ni n ye n sigi dɔrɔn ko n terikɛ ala fa karisa nana ne bara yan n terikɛ ala bɛ ne jaabi kɔrɔ ne terilew an kɛ ni ne ko dɔrɔn ko n terikɛ ala b'o nɔgɔya en même temps nɔgɔyara ayi ala b'o nɔgɔya o dɔ nɔgɔyara ale yɛrɛ ka studio kɔnɔ a don dɔ la an kɛ parce que dɔ banana fo ka dama tɛmɛ ne nana e ka studio kɔnɔ a y'a fɔ ala ko allo an sɔrɔla ka na an ma dumuni kɛ kɔngɔ b'an na wari min b'an kun a man ca ne ko e ka studio kɔnɔ n ko n terikɛ ala n ko kɔngɔ don na o yɔrɔnin bɛ y'a fɔ ala ko dibisogo dalen kana don an kan yan caman ba an ye dibisogo ɲini k'a tɔba to dibisogo ba yɛrɛ nana ne y'a tigi wele wa m'a wele ma sigi n'a ye k'a bɛ na donc y'a ye jɔn ni ala ka di ni i ŋaninke de ye jɔn ni ala ta diyaɲɛ tɛ fini don cogow ye ani tɔgɔma cogow ani kuma cogow o tɛ jɔn ni ala tɛ diyaɲɛ yira jɔn ni ala tɛ ka di ka bɛn i ŋaninke de ma i ŋaninke ala ɲan bɛ buna adamaden ŋaninke de la donc ne kɔni bɛ jo sɔn mais ala ɲan bɛ ne ŋaninke de la o de kosɔn ni ye fɛn min ɲini ala fɛ a ka teli ala fɛ a b'o nɔgɔya ne ye jɔnya a diyara n ye voilà Jigiba vraiment e ni ce e ni baraji i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali fitini dɔrɔn de b'a la a jaabi fana ma gɛlɛ i bolo kosɛbɛ mais ka kɔn n b'i ka numéro di maanifinw ma sabula i ka baara i bi se a la ala ye min kalifala e de ko ala n teri a kɛ ɲɛ donc maa dɔ bɛ t'i yɛrɛ kalifa e la ko ala a kɛ ɲɛ o tigi sababu yarabi sababu ɲumanw ala k'o kɛ an bɛɛ de i ka numéro o ye 05 67 75 48 walima 57 82 97 83 Jigiba Kuyate a filɛ nin ye Yopogon a yɔrɔ ma ja Kudusu ka misiri la ngana ni bɛn ɲɛnabɔra ka ban an y'a dɔn k'a fɔ i ka limaniya a dafalen don e ni ala bolo fɛn min bɛ ni ala cɛ maa wɛrɛ ma kan ka jɔrɔ n'o ye e de kan ka jɔrɔ n'o ye an fana kan ka jɔrɔ fɛn min bɛ anw ni ala cɛ o diyara ka ban donc mais diɲɛ ye sababu de ye dɔ ye safunɛ dilan dɔ tɛ se safunɛ dilan dɔ ye biro baara la fangaba b'a bolo a bɛ maa min na a b'a datugu mais ko dɔw bɛ a tɛ se k'a ɲɛnabɔ fewu f'a ka si fɛ e dun ye ayiwa dibi kɔnɔ baarakɛla ye dibi kɔnɔ baarakɛla min tɛ so ye sabula o ye dɔnniba de ye o dɔnnikɛla ye dibi kɔnɔ baarakɛla n'a fɔra ten bamanankan na tuma dɔ la dɔw bɛ taa bila so la so tɛ n ko dɔw de la ka ɲɔgɔn sɔsɔ ka laturu ba ta ka taa ne sɔrɔ yen e ye soma kamalen i mori kamalen i ye laturu bɔ laturu nana fɔ ko siyɔrɔ ni mansaya alimangurusi ayi ko dɔw ko ko dusukasi natɔ ye dɔw ko kasoladenw ko faama kungo a nana ka na ne sɔrɔ ne ko k'i bɛ n baara kɛ ko ale ye mori de ye morikɛ siyɔrɔ ani mansaya alimangurusi e tɛ dibi dɔ baara de la wa k'i bɛna bonya sɔrɔ dibi kɔnɔ baara la o ka siyɔrɔ bɛ min nin y'a dan ye donc la sa yiri ani laturu o bi kunkolo la maanifin kungow tɛ ban bɛɛ n'a kungo dɔ bɛna furu de kama u sigin bɛ sisan o ye yɔrɔ caman taama hali bi u b'a la k'u ka sababu ɲini ani dɔw b'a la ka sababu ɲini nafolo la dɔw b'a la ka sababu ɲini masaya la dɔw b'a la ka sababu ɲini voyage ko la mais bɛɛ n'a kungo ne kun b'a fɛ k'i ɲininka dɔrɔn n'a sɔrɔla k'a fɔ i labɛnnen don ka bunadamadenw bisimila wa alhamdulillah an bɛ ala tan dɔw la ali ne n'a sa dɔɔni b'a san 2 kan kɔni vraiment n bɛ boli ka taa tile 2 tile 3 kɛ awa mali la ka tila ka retourner ka na n ka émission kelen in kunbɛn kosɛbɛ a bɛ kɛ bawo mun na n bɛ hami émission in na ni n tununa don dɔ la dɔ n'a fɔ ko tarata tɛmɛlen k'a ma Jigiba mankan mɛn ko kɔrɔ a taalen tɛ dɛ mata n bɛ yan ne na ani sisan tɛ ali jankuma e y'o seere ye ko caman kɛra n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ parce que a mɔgɔ bɛ na e ali jankuma bara yan i danaya mɔgɔw banna i tigɛsɔnya mɔgɔw fana banna i y'o faamuya mais mun ye ne yɛrɛ nisɔndiya n yɛrɛ ka baara la mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ ne lasɔrɔ olu bɛ ali jankuma wele ko ali jankuma ne ko e dalen don mɔgɔ jɔn na o mɔgɔ dɔw bɛ bɔ yan ka taa ne sɔrɔ n ka so kɔnɔ Jigiba ne ye ali jankuma de wele ko yala a danaya mɔgɔ ye mɔgɔ jumɛn ye a ko a danaya mɔgɔ dɔ y'i ye
ali jangwa ifana bimi bla yansa de no me ngadana iyo faramfasiya sisa bimi bla yansa de bimi bla radio ina ye besa ye chama ye yanne jigi bakana ne nalen ko fana ye chama ye alhamdulillah mbe ala tanola ali ne la beni do suni tle ne so make da fale ngalon to la fio billahi tallahi ne masoma dam na kodwaria ne to soro kan sigilo to mali kono france ye ne comme amerique ye ne comme dunya be ne comme ne dugu mi yala soma ya kono kase abidjan ya a jamana muga ani wolowla nan ndiko nye dugu yala kase abidjan ya jamana muga ani wolowla nan ndiko ntara yoro nye sinsinga jeliya inga ke soma ya ke bawo muna ntella mole ya shini la mole ya to sini okoro ye muye ko jigiba so make wa ko ka ere la mana ka jili ala sisa ai ne jili ala ko lende wala wolo la lay mona ne jili ala ko lende mana ta yoro mba fo ye mo de ko jigiba kuyate jeli de fa kuyate ba kuyate ne de jeli ke mais ne fe mi soro njatigi lu bolo we tunya de mbola baraka ramadino mago nya noye ne to soro yoro chamana mbora television la yoro chamana fana ni ye Senegal RTS 1 aje wati be utumene bo television mogo bina kana nkorbo kene kan mba prevu yira mogo la kene kan mbe mogo kene ya kene kan nye bara munun kere fana mogo bina kana sheria di kene kan RTS 1 ni Ismail Diop ani Fanta Fifi Kanté ne o émission ke dinya be ayi ne bento studio kono maganga o ben wole ngolo ben dimi nse ben dimi nko ben dimi bu fraka kutoyi ne ni experience mbeke ro chamana donc ni nanaya nana Abidjan ka Abidjan fana don parce que ya fo dum fa fo ntene ko ni fa be do buna na madina ko fa ka do ile demisama ko no kara ki na jamana chama yala demisa ya fana ye fa de amana tan sigi baro ke yoro so don ngelo mana bim baro la wo ko ko Abidjan ko kumasi Abidjan yo fuko Port Boydé très civil bon ne ben sigi ke maku ne no kara ne ben maku ba ne tayindo menga ni do na wa jamana chama ngono mfana bise ki wala mboyenge yala mfana tita Abidjan inajewa Abidjan mfana be chugo minawa atena do faranga doni ngawa ne nana Abidjan ya ambe jeli ya baro minkeni jeli ya nyine fana hakli to daile Abidjan tunu kuraye ntara Senegal aya daile Senegal ne Chad ke aya daile Chad nye Mauritanie ke nye lagine ke c'est-à-dire aya daile me nale Abidjan ya nye fendo fana soro ya mami soro Senegal mami soro jamana to ka muna anga baro yinkono ne aye ka fo ja mo si chama be ja be mandenga jamu chama be moshila abe Traoré ni e mo bi ka jeli ala ni ma yala be ndo yiro wa donc ne na Abidjan ne mo chama de mo nya Abidjan ya munu be ani sere bula a chama ateba ne o chama ke ya mais ne refana mo nya na Abidjan parce que muna ne do soro ko blanc e ma yefana bonya na doni non de fana tangana ntun tande ayeno kaga donc Abidjan ye dugu dumaye ilaben be ko makono labeni do ke buna dama do kono inshallah suyu jat le yuja u kana d'accord ma fe ke feni do foka faraka do ba fo ko ni ntara ko ni majigi ba ko ate re souvent mo ba do be nwele mo ba ya fana kan bunya de la mbe wuli ka taw do segere ka baraka yero la ni sawra do ye sawra mun teke ni lebuye bon kono ba mi bengo ni kono ba ta ka sigi no la kono ba ine yere de ebe min do yo fono ka da kono ba abese ka fembe ka yere nga fen kelen pe de being abode makono na ko kono ba karata karamoye amaka ole folo no de kono ba be baraka ne de ko kalande mais kono ba be se bara bela bi kono ba yere che kokolenyi ya ko kaba che kokolendo mais kalande nya to yin brilendo akuna folo ko jigiba ko te ka kalande wa te bo jo kono folo fo ne yere jenoma d'accord nela ka je ni bara ni utara nu man soro yu kana foko anya ka kalande de soro yu aye chemi soro yu ya be ko don obisi wa te foi ke ne fana ko mi na be kontra ni kenye ni ne fori ko akarata okuma amba hakli di nyoma ka je ka bara nyaay halila tru ni ma tarika so iba fo kali de ka buriji c'est ça na tla lola ba fo mako ni san flota ne san flanata ko joni jonde bey jonde jombe don daga so nan ni tawdo nyame kono min polosi ne ka reportage folo ko bila no dila voilà c'est ça parce que ngo fika kudatu ya men go kono ba nya kama siri folo ne non de mara kama fo lungu la bi pan iko makumbe ke konyo ke odo ne tari ko rodo ne kumbe ke konyo ke konyo ko konyo ke no matala
ala dun farala aw ko kuma ka kɛra few ayiwa alhamdulillah sisan so i bɛ kɛ nafolotigi ye o de tora sa an ka alhamdulillah nafolotigiya bɛ sɔrɔ ala barika la inshallah jigiba n b'i fo Seiba Lamini n b'i fo Funeke n b'i fo waati sera an bolo an tɛ se ka hali micro dayɛlɛ tuguni parce que tellement que an ka dɔnniba ka di maaninfinw ye an bɛ naamu min na a bɛ dɔɔni min fɔ an na o b'an nafa parce que a ye fɛn o fɛn min fɔ sisan a ye dɔ fara an ka hakili kan walahi dɔnniba dɔw yaadalen dɔ mɛ ala n'i ka fɔta sisan o y'u ma jigi u b'a dɔn ka foyi tɛ kɛ foyi ye ni Alahu taala dɔw fana kɛn bɛ ka ɲugu sɔma la i y'a yɛrɛ k'a fɔ sɔma ni e tɛ koyi sɔma ni ala de o fana ye hakili dɔ de ne kun m'o faamu ne kun m'o faamu fɛ n'a ko ko somajigiba sini lahara don ala ye ne minɛ ka ne don arijina aw bɛɛ jɔlen na aw bɛ mun kɛ ala la ne dun bɛ taa arijina dɛ e y'a fɔ i y'a fɔ fewu an ka lajiya fana yɔrɔ ma ja an bɛ an balimamuso fana fɔ k'ale jinɛtigi an b'a fɔ k'a jakite kaba an bɛ an law bila ten parce que waati sera an bolo miniti tɛmɛna vraiment an bɛ barika da ye ni ala ka jɛ ye balimamuso an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sisan ni ala sɔnna ni ko min b'a bolo inshallah n'a nakali buna adamadenw inshallah Funeke ni ce Jeliba ni ce Kuyate ni ce sayama i kana fɔ mɔgɔ de kaw ni de kun ye Jigiba Kuyate wa émission jeliya de fɔra ten laturu la k'a ko k'a saniya pasi k'a bɛ taa dumuni o ka sɔrɔ Jigiba Kuyate ko an mɔgɔ b'a la jeliw ka sɔrɔ fan bɛɛ fɛ minnu ye chrétien an ka jeliw dɔ bila ye minnu ye somayɛlɛ an ka jeliw dɔ bila ye minnu ye son ye fana an ka jeli dɔw bila ye pour que u bɛ se ka bɔ sɔnya la saba ka taa sa naani na ma minnu bɛ jɛnɛya la an bɛ taa jeli dɔw bila ye pour que u bɛ se ka bɔ a la a y'a kunkolo kɔrɔta a ye ne kɔni ne ye sira min taama sira ɲuman in bɛ min kan ne b'o jeliya de kan bara Jigiba Kuyate ka numéro ye 0567 75 48 57 82 97 83 n bɛ animateur bɛɛ lajɛlen fo